Kasi dabla sa. Kulubali. Mun ka ne be kasi de la be kasi la kasi dabla. Kulubali yɛrɛ kɔni b'a dɔn. N bɛ kasi fɛn o fɛn na a bɛɛ b'a la. N jo tɛ yan. Ni ne ɲɛ jiri ɲɛ na madame. E bɛ ka ne bilasira o ma se kasi masa. Kulubali fara ɲɔgɔnya de ka gɛlɛn. O de kasɔn n bɛ kasi. San joli an bɛ ɲɔgɔn kan. Na e bɛna taa Bamakɔ tuguni. Ne bɛ kasi fɛn o fɛn na Kulubali ne ɲɛ m'o bɛɛ la. Ni ne ye kasi la tan vraiment a man di ne ye. Ne bila yan nɔ n'a y'a sɔrɔ i bɛ na ne bilasira ni kasi de ye. Nda i ka segin so. Kulubali a faamuya sa. A faamuya bani. Furukɛ ni furumuso bɔtɔla ɲɔgɔn kan jagoya ye ɲɛji de ye. Ne bɛ ka fɛn ɲini de la. Ne ka taa fɛn ɲini de la. Ko kan ka ne bilasira ni jɔw de ye wa ou bien kasi. Kulubali o tɛ sa n faamuya. E jɔ sa. Saki in di yan sa saki in di yan. Kulubali ne bɛ kasi fɛn o fɛn na ne ɲɛma bɛɛ de la. E bɛ taa sisan jɔn de bɛna janto ne la yan nɔ. Hali ni ne bɛ jigin don min na Kulubali a tɛ kɛ e ɲɛna fo Ala ka mɔgɔ ɲuman kelen kelenninw. Kulubali o de ye n kasi kun ye. A bɛna ɲɛ. N'a ma ɲɛ an bɔra so da fɛ ka ban. Ne taara n ka sara minɛ Makɔrɔ la. I taara ka sara minɛ? Awɔ Makɔrɔ ye 400 de di ne ma fɔlɔ. 400 wa? Awɔ. Kulubali hɔn. Madame ko e fɔ ne ɲɛna k'e sara ye 2000 de. K'a ko k'a ka dépenses cayara nin waati nin kɔnɔ ko n ka 400 minɛ fɔlɔ. Nin minɛ Bamakɔ sigi de don i bɛ ka taa Bamakɔ. Wari in to i bolo. Kulubali. Ne bɛ ka taa Ala ka bon. Kulubali a ka ɲi sa a minɛ bani e ka minɛ i ka dugawu kɛ ne ye. E mago bɛ jɔ nin wari in na ka tɛmɛ ne kan. Ka d'a kan e bɛ yan nɔ Mariam. Cogoyaw man ɲi ne bɛ ka taa k'i to cogoya min na Ala kelen de b'a dɔn. A minɛ i ka dugawu kɛ ne ye. Awɔ a minɛ i ka dugawu kɛ ne ye. N bɛ dugawu k'i ye. Ala ka hɛrɛ k'i ye. Ok n'i ko ten n y'a mɛn. N bɛ taa n'a ye kana kasiya mɛn. To yan mɛn. Ala ka sɔn ɲuman d'i ma. Ala ka laɲiniw sabati. Typhoon officiel. La magie du cinéma africain. Vous présente. Gawusu taara gun. Kulubali taara. Kulubali ye ne bila n kelen na ka taga. Nka n b'a ɲini Ala fɛ Ala ka se ne ɲuman ye. Ala ka laɲiniw sabati. Ala ye tulo bɛ ne mankan na bi dɛ. Ala ye t'anw ɲɛfilɛ ten sa. Se tɛ ne cɛ ye. Nka ne cɛ ŋaniya ka ɲi. A kɔnɔ jɛlen don. Ala ne cɛ taara taga min na. Ne b'a ɲini fɛ i k'i kɔfilɛ a la. I k'a ɲɛfilɛ. I ka se ka hɛrɛ kɛ anw ye. A ka tagali dɔ in na Bamakɔ. A ye firiki tɔrɔkɔ sugu bɛɛ lajɛlen dɔ kɛ. A ma se ka hɛrɛ sɔrɔ. Ala n b'a ɲini fɛ i ka hɛrɛ dayɛlɛ a ye nin na. I ka ni sababu ɲumanw ɲɛ bɛ ɲɔgɔn ma. Sababu ɲuman bɛ bɔ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ i ka ɲɛsin ne cɛ ma. Ne cɛ kɔnɔ jɛlen don kojugu. A ɲɔgɔn foyi tɛ furufurukɛw la. N'i y'a mɛn ko sow la dankɔrɔba ne cɛ ye cɛw la dankɔrɔba de ye. Gawusu kɔnɔ jɛlen don. Se de tɛ Gawusu ye. N'o tɛ a kɔnɔ jɛlen don. A ŋaniya ka ɲi kojugu.
Anne-Clé. C'est comment? Ça va, alhamdulillah. Ça va, Dieu merci. Ça va, alhamdulillah. Bah, Salma Totea. Ah ouais, Salma Tolo. Voilà. Et Aglitene là. Aklitila blele. Où ça n'en est qu'on n'a pas de à Oka Rola non pas. Ok, it is your take this you don't. Ok, c'est bon. Vraiment, merci. Sinon, Awea. Awamea. Yarato. Ça va, alhamdulillah. Et toi, la mort. Bashfouité. Ça va, alhamdulillah. Alhamdulillah. Bah. Oh, Dodi. Voilà, donc, il y a fait comme ça. Au sana, on n'a pas mon gouvernement. On a baranina. Donc, out mo watu to kama wota barala out. Awo chendo mtu wa wota. Awati la ini benga do kume baraga nyo fait. Chendo benga madu. Voilà, les redes do tele madu. Donc akwa irana wakati la ko agu makute mokola. Bon la sa nyina nena na nsikina kana tukuni bomako ya. Donc una na de la ngumena la jena soro ni meseka bara soro au fe tukuni. Akume janye ko sobe. Aywa, toi tu m'as donc sur Koulibaly. Kabomi? Kabon semana. Semana, où est Fantime? Semana be sigaso mara bangala. Sigaso mara. Awo. E jatigila be mi? Salmatu tiens la jatigila tele la de. Ebsa na barani na jatigila tela. Ne boranga dimaya koro. Kana. La tiritene la no somo tene la palmatena tena. Nana kana wala nyin chiki ala de ngumena parade nyini kadaga ne bora ka mito ko soy Salmatu al ne ka dema da yime dumuni ala monta dumuni wala ya ta ko Allah tabu ne desera de peu o mano gone la desera al ne bin nani passé mi mena de mena passé mi sara kana yano ndode nyana ni makotine ma ngode kama nana sana so abise ka donji ki koro ala ere jati kama kanta barala au fiano abi janye ko jugu okay nyame poko minere ga charbon conteneur kwa kanga na semaine were le to go no fe kwa bon la sa charbon me na to ma chamli charbon awa to ma cha to tete me ate borota ate tete mo ndulo wa donc ne beta mo chulo ibe firege gali mina wala awoni nana abe continue abe para ke no fe parce que yo ni ne rap même mo ni na menta o mi na siga ngam nen ko confier mo gam na quoi bon de toutes les façons ne ti don nga ala kenga on tabe ire ga ke mo ganya na mere ire horo mi mina dala kaniba iga ke horo de ba ega ke tuta ni nya fam ganye ne bara de soro abana ne ta barala awone bi tan ne bi blanga charbon pour aller donc se ne va se dansera là. Donc faut que ngata mino no fere wala yali mena ebe nga fere ngola nala sona charbon toni miano ebe wo fere ne beta ko yishla abi jane ko jugu wallahi yiti janga na tigela re Salmatu ega tota nala sona mo ite na foi ko ngundi meka ala deli nyenkle dona baba ko dro nyenkle kana de parce que ma do awe to ka mo ta barala mais meka ala deli ala ka to nga seka para so uma dala kabiso ni tale barala charbon free la ba mi tay pusugo nala sono ba itena free ko nala inshallah ala akunye nga da bela jelo ablo mama tete awo mais nala sona benya na yana décourager ay te décourager nala sona awo abenya mais ablo ne ko akillo comment ay kusugo be maram dala tigas ka nege ka fen sugo be atigas ikun ka to nega do yini butuma bintu muso ko tagu wallahi muso ko te muso pade be bro mu me no gufuru na wallahi baro ne maram yar kadne able ko te maram kadne de gono ram muso muso ko dare anyala sana ni yana bo suno ni ko akili be dola to ne ti sebere yana bo gadina wala binu wala ne o fi muso ko te maram yar kadne era butu adume furum na ma bo la falo aywa akon kadne de fami goti tingna di be no bokula ga fere do be no kono le o kala la la biso fere do be bulu odme awu fi bulu
Ah, ok. Okay. Ambo kai. Kurang. Okay, mina wala. Okay, kame. Ibala ni frigo plana vie ba ga rola. Kaka na frigo le ka gazibani. Ah, gimana check. Abis frigo na kui. Abis sere. Okay, puram tala. Okay. Ma fai. Kame wala son. Merci. Okay. Ablu tayendu. Tate muso sifi kofo maram. Ganye mufo. Na yo kala. Lala biso. Le ala son. Ki bandugo muso bela kofo muso kele. Ayere ti la jere. Were nyebi maram na kali bi bambelo ko maram. Atanya ga ayere ko na ala son. Le nyana ko. Voilà, Gausu. Nam. Yana charwan siriyore wa. Ni ta sani mi filene wa. Ni nyekele ore muwai. Nyata nyona abe ben hakerin. Kana to ka to ka temeninga. Amana ni ba dana, amana ni nyogoni wa. Ida me klara manan tigi wole. Abe na ne parce que abe ba carton ta. Abe na ni manan ni ye kwa. Ya fam. Manan tigi be to kana. Yame. O manan tigi be na ibe sirlinga wala. Eko ko ni nyekele be drobe mugama. Ni nyekele le muwai wa. Drobe don mesa don faraga ube. Ayi faut que faraga ni nyekele le muwai. Charwan daga gele sans faut du. Charwan te ga soro. Ya fam. Nyambe. OK. Nala sona mena nta. Son manan tigi be na. OK. D'accord, ne be ta folo. OK, nyambe. Ancle, pusan, farma. Somo. Nyama kurun tai fere kisi. Somo. Basite. Nte. Somo do. Basite. Nte. Nana farma to lagi. Farma ma to. Anno ya rafa tara bima ko. Atara ge to nchokolata. Abi ka to di farma. Allah. Nama ta fene. To ya teo. Anga to ya shidi mai. Farma ali sene jala ka ta ga da jila wote ya umbulu. Ame doa de ala ka signa ni. Amina rabi. Amina. Nanda ko ni ngoma. Nere kungo ngaka na tafolo. Nanga ndiburi nyone anno. Gausu ga yakli bala gausu ga ba wata sandona. Ako nungo ka tara kai famia do soro. Ko zein tagalit na ke na fo ul. Na tara. Togo yo lala togo yo so nga fali. Amana ga chugo chugo ale kuma ngata ke to nchugo na kale. Maro ko ni barai. Unde ka so aga taga fene kui. Aya jago ya ere de ko fa ka taga ba ko taga la. Ya yi mute ngala yini kuntere. Ngala yini wa wele ya mela de la ga signa ni. Amina. Amina rabi. Atara minga mala ku sabati ya. Amina rabi. Wa foli do na. Foli jarani. Ini baraji se. Ngatu. Allah. Ja. Kabaku masai de. Na fora ni kan na laban na babaku. Di mo kele nunu ne fem beke o maso kan tapara la. Ni na nere nale. Ne kuma ka siga. Mujala ngan kle kana ya wa ngata bara ni oro horeti. Alai tu iga masaya kono. Nana doro. Muso fle kan tapara la. Wala magele. Alai ni chikoi. Wa klala ki kanto. Baba ka du kalfana. Charbon. Ne kan take fere dogo ale bina wari mine. Ala we dana ede. Wane ba ni ngana bo salmatu ngana bo atiki kro. Igani deme igani fangasi. Ngani jago inga ke fare ka wasa. Mariam. Nala sonama. Ibe sege muna so. Bara sorola. Ibe bono wala. Mini ka sege ni bopeu. Iye kongo ni sege mun kun. Madam.
k'a sɔrɔ ni den de b'i kɔnɔbara kɔnɔ nin wagati in na a bɛna ɲɛ n'Ala sɔnna ma jɔ ka taa ne sigi bila